Encore chou ani clé. Ani folie kaka. Ani folie no. Il va qui est redé. Ska folie to la. Mon ne fait pas mon gagne mana. Ou des chi. Tiens. Ni imanye ni sarai tabana. Ska folie to la. Et quand on pique les anya ambro la fin chamana. Do de kenyo ganya. Ami do fin on fait la barka do ala. Mais ala deli tuguni ni fana kofe ayi ni mu ke bi. Ya konfloy. Ko nyona chama yana ala barka do konfloy ni ketawla. Amin arabi. Asila herela ala kan wuli herela. Amin. Netna kuma janya. Mbora voisin la 600. Samara la. Am wuli jodro ka tin falenga naya. Ay tigala fa koro de bala ni ijenyo darila iko ani nyine ka danaya daika o mina ibo fali ko fa ibo fa o de ansia ni kene ni sibu ni dongo kene akadi ni demse munu mina jeu ku ye ni kiyere semu benye ka kuyo ko fe ka do ku ye ya rabbi ulumunu mina barake afo kube aun tabiya la kun kan yere ye ka an yiran ko mo la kan yiran yere kuna ame do ka la ka barka do la amin ala ka wuli herela amin rabbi nan bora ya ka mbulu bla fen fen ala ka barka do fana amin manda aketo ba ka sallama sugu ya jabi sigi dangele yo berenge ne sema dangele sembo ne fena dangele berenge ne bolo ma dangele mbolo ne fena dangele berenge ne yema dangele nyebo ne fena dangele berenge hey andoro de la sawara ba deli ne na korba ya ni doina ayre kera wara ba belebele ayimi anani sienda sigi dangele sienda nyola aya soro fui ma fui abena na teb arei tantama ako sogolo ne banya kuruni tarami sogo ko sigi dangele no fa ako aiwa bi ne fanante bo sigi dangele be na ne soro ya kumina ayenne bafa abanya fonina andoro la dron masake na ka jelbo na kangolan tamam be ko ti dan anga masake ma kabiri ala ka dieda furba ala mai na masake da kono bangu na safo ka taminge abeki tantama kana ubeka mabalima amballa mina do waraba denin korobale mbora jamalati afana beki tantama niya shen folo ye kabiri ala ka dieda sugo ka soro ka sigi dangele min ga daro kumala waraba nyi shama ko sigi dangele ne banya ko ntarami ndo ina jatkira ayem jama fle aba fa ka sugo na don rosra muso ako banya ko ni jo sharia de moli baka aforo ko sugo kana minini banya ko ako ina mena o kuma ila be kumi ya to yene banya ko ni fa banya fo bi ila be ko sugo do yo ko dabla olu tarafo ko da warela hani fen fulana ni kenyo na sigi dangile an waraba u ya datulula ka daje bala ka soma dake kelela ka kile ko ka shuko ka duje u toro de la sa ala ibarika dos waraba deninna ayesi dangile takka sabadugula kabangi mununo kabangu ka takka sabadugula sabana ndora ya ta troka faradula da dro waraba nana sigi dangile ko kar o yoroni mbena da fini tantama bika sugo fle kenke ako ni mabe jonna wati kungo sugo la gilba o kinzo zanni solunda kurude solunda kuru fale na jeluga haga to da kabiri kinya dalo be fale de naka di romo bitai ato cho ni jara bela giledi esikida gile ama kolokolo dang kaya ni jara mi de atena wala yita jala manda yelu fale na andoro la waraba anana ke kungo sugo kama sake non te sigi dangele de kundo
o kuma nye zirin ta haram na nyo blai o kuma ntiri demsenu zirin ma datinde zirin dara kun jumendela fanga na yala ya dima ni ala ye fanga di ma o mama ika do ka foko ma biko na la ye fanga di au kelengele na fenfema ni ya menyama ko mo ko de akana na fanga ke limu baye ka ke bingene jeni fanga aye fanga kla aka hina ko mo la aya famu o jarawiya ay tigara fa wira kuna ay tigara fa wira kuna ziri ne tɔgɔ ye Alassane Bo Jakite. Yala compagnie kɛnɛ arimaw yi choisi ka ike u ka kɛnɛ den fa ye nisɔndiya jumɛn b'e la ko la? Bon, n kunkɔrɔtalen don la kosɛbɛ parce que danbe kɛnɛ ani yɛrɛdɔn kɛnɛ n'i welela k'i bila o ɲɛfɛ o kan ka mɔgɔ fa o ye kunkɔrɔta ko ye donc n bɛ yɔrɔ min na bi n nisɔndiyalen don kosɛbɛ depuis u y'a fɔ n ye don min a bonyana n ma tuba an ye fɛn caman na baara minnu ni an yɛrɛ ka kɔrɔlen kow tɛ kelen ye donc ka n'a ye ko mɔgɔw sɔrɔla an sifiɲɔgɔnw ka hakilina sigi sen kan k'u bɛ an danbe la kurakuraya jamana in fantan naani bɛɛ fɛ o kɛnɛ sigi ko fɔlɔ anw fɛ yan ka ne wele ka ko den fa a kɛra nisɔndiyaba ye bon welewelekan da fɔlɔ n b'o ɲɛsin anw yɛrɛ de ma parce que n b'a bisigi k'a fɔ olu y'u ka kɛta kɛ ka ban ka fara ɲɔgɔn kan ka ban diɲɛ baara tɔw ma dɔw bɛ baara caman bɛ jamana in kɔnɔ i bɛ se ka mun kɛ mais minnu y'u ɲɛsin danbe baara ma olu y'u ka kɛta kɛ welewelekan fɔlɔ ye anw yɛrɛ de ka tugu u kɔ k'u senkɔrɔma dondon u b'i dɛsɛ yɔrɔ minnu na an ka k'u jigi ye k'u latɛmɛ o yɔrɔw la a dɔw la a bɛ kɛ sababu ye ka jamana in lakunu k'an ka identité culturelle mun bɛ ka tunu dɔɔni dɔɔni k'a la nati an ma ne yɛrɛ sigilen bɛ kɛnɛ in kan bi n y'a ye k'a fɔ c'est vrai message kun dɛsɛlen don denmisɛnnin la mais mɔgɔkɔrɔba caman i ka tɔmɔ t'a tɔmɔ a la ziiri minnu bɛ da leçon morale de b'a kɔrɔ minnu b'an ka adamadenya labɛn k'a di an ma nɔgɔya kɔnɔna na o tɛmɛnen kɔfɛ message min bɛ yen tuguni o ye ka a fɔ olu yɛrɛ ye o ye kunfɔlɔ kɛ o ye ka kɛ kulu ye ka bɛn ka fɔ an ka ɲuman kɛ n'o ye an k'an danbe labaara k'o y'an ka diɲɛ ko ye mais hali bi ko k'u cɛsiri parce que jama baara ma nɔgɔ n'aw jɛra ka bɛ ɲuman kɛ n'a bɛ ɲɛ ka taa fɛ juguman bɛ se ka bɔ a kɔnɔ fitinɛ bɛ se ka na a kɔnɔ u ka denmisɛnninw don an b'a deli u fɛ ala yɛrɛ de kama u ka bɛn u k'u jigi da ala kan k'i jigi da anw fana kan mɔgɔ ɲuman dan tɛ kelen ye ne ni ɲɔgɔnna caman de bɛ jamana in kɔnɔ tant que u bɛ sira in kan k'a fɔ ko jamana danbe ko don k'a laɲɛnamaya o bɛ bɛn ni ne ɲɔgɔnna ba kɛmɛ ye mun bɛ bolo du kɔrɔ mais o bɛ fɔlɔ mun na fɔlɔ o y'olu ka bɛn de o message de bɛ n bolo ka f'u ye.